Fondissement fola munimma ta sogomata ina Abu Safna jara o de indicateur du renouveau indicateur du renouveau bi alamsa doya na ka bendo bamul kala klinani ma ya bago basaba ani kemanani anuka ani duruye mamun kuma na kono o de fatri aja munjene ako munye français o ka mamun be nanga mako Sophie Petronne asika fota la dangoro banya abe jamana nkona la nwati ula karanga la munye bama nyare aba akona ula munye fatirka bai no be aja mutena ko fo akoni ya ira ka fo ko franci marabau ulu koni yemirna mutanu koina ya ira ka fo ko do koni ma do joro la ko de kala so bi ni ma ko fele no be Sophie Petrona ko fo ayira ko akara al-islamé ko wa de to ko Mariam ba Mariam o munye ma do koni ma do joro la ko de kala so be ni ba Mariam no be Sophie Petrona ko fo ala na jamana ko na ula fatirka ba munye aja mutena ako do akun temane munye an wa gendarmerie malienne ye dunu go ka bala koni ka agoshi kuna foni koni ka jense fantan nani bala dire fe ka ira ka fako mu escortage française France ka dendo wasisi ka dendo double nationalité oba abolo ko mu ya ira ka fako mu ne muso ko fole no be ba Mariama ko fo e ko be mu mali konna la karangal na mu siga su ya mfa o fe ko wole ka bla bala dire ma Mamad ni kera ne muso ko fole ye fe berni da bali ke mu ni genre mun nga sunyana ka ki wara koni ka ashelu wiye Abu Safna jara ajam jana ko ako kunu no be na octobre ko novembre ko le saba ama sam bafla ane sam ngo ani kele munye franci gouvernement ko kuma la sedam ngo nimbe yo kuna foni ka adi ko dole mo jo la e ko le kala sobe mu ni ma ko fole no be ba Mariama ko fo Sophie Petronne ninga la na jamana ko na la no ba maliba ko fo fatinga ba mu ajam dene ako ni muso ko fole mun na be fota nanga ma ko Sophie Petronne andi asi Mariama ya temna ka la je ala ka ine honorable Soumaïla Cissé la mi champion ko ta fara mu Italie ga den flaka bala jelen kuma bamanchu bolo bonun bala jelen kon ukana o mo tro dore fe munye uka mamunu fana kuma on fe ka subon kon na ula bolo bisi ka bo ulukana to na ko ulufana di bamanchu ma nga fatirga ba fatirgo ye aja muntane Abu Safna jara ako dwa kun temanina am balla fe jumani la ko afo ko ni muso ko bole ko sigina kananga jamana kon la de anta do muye yada agali ko ta fara munye amar kun faka wen na shi mun yamu so ba ko na ka akili ko ni ka bala jelen nyami ga ka ko ni te fe muna adoni ga mamu nyanga chana beri mawi we dunu goshi ko mama de mona ke sifabu ye mi ka sifuta Petronne no be Sophie Petrona ko fo ba Mariama tewa ko ayira sikasu o mama de mona ke so be ka ye una foni ika agense akokunu mi na nzira ko kuma la sila mumbe no bu ko gouvernement ka kuma sila o ko fo nanga mako Gabriel Attal akoni ya kuna foni ko ni ka adi o bi olu franci olu kamana ganendo u jorole no u sabe ke ni fe mun kan plan ne ka Petronne ni ka sikinga na jamana ko na la ulu jorla ko sobe o tuna jenai bi utuna jenai shini o siga fe mun ko do ko ni ma jora la do mi kan la kana ka sabati ko sobe o le kera sobe ni ga Petronne ko la na jamana ko na ula ni français ko da sigi dem mun ne ko kuma la sigira ko fo na ngoma porte parole du gouvernement français mu Gabriel Attal ya ira ka fo adoni ngama ko mi domine na fo ko bi ko mun ni muso nga sigira na jamana ko no ka na ga sobe ni nga dambele bele ni ko kara ulu kan la kana ba ula koi o sabe anu luka la kana ba ko wuli ga jonu ka cetiri ane dangari kanyasi achama uma Abu Safna jara o bala dilante manon ko faka boy munye na ndra we na be français ko fo kuna fondi la mbe nanga mako Anthony Fouchard ale ayira ka fo ko ni muso ko fole na bi marsi ka lo temene muso ko fole ko be mali ko ni o konna ula ko muso ko fole no be ba Mariama ko fo ayira ele mala ka al-islamai ya to ko da mu ba Mariama la o ta to ko here o de Sophie Petronne ko mu kuna fondi la no be Fouchard ko fo akoni muso ko fole ko be ango jamana ko na ya no be ba mali ba o ko fo na bi marsi ka lo temene ko ni ula na ku ye jumane adde muso do ko ni ba on fe jamana ngono ango de muso mako Jenabu Zenabu gazu abu no kala no dala kira to de muso do Mariama do we na sigam so ba ko no kera adde muso to ada me ko Zenabu tabaraka ni nyana Fatirga ba fola nama ya ka fo ko Sophie Petronne ba Mariama akoni aye ka fo ale na le mun fele de mana ko na la sika ko ni te fe mun aka de ko so ka fo ko akata de mana ko ran fe fa ula so ga ONG bele o be musula ka ngolo abe para de ka ONG o ko na la ONG mun na be demata ka kese ba ko ni ko segere mun ya Fatirga ba ya ala mun tane ala te manon go be akon ibe na ka fo ko mi mali wayu mowe ulu fa ne ko na fo ni nga agese ko ya ira ka fo mun yo Sophie Petronne ba Mariama
wuli bali kɔni don a bɛ Bamakɔ yɛrɛ koyi Sikaso ka mun ka fɔ a la a tɛ Sikaso koyi k'a bɛ Bama ɲare yɛrɛ o kɔni o kɔnɔna u la mun ye Malibaliw ma ye olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa kɔfɔlen n'o bɛ Française kofɔ Sophie Petronet ko Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔni a dalen bɛ lafiya damu kɔni o la o yɔrɔ o la mun ye Sophie Petronet mun ye olu ye wulikajɔ kɛ u bɛ se k'a ye a ye cogo min na a kunnafoni yɛrɛ kɔni ko o sɔrɔ ka bɔ a bolo k'u ye kunnafoni sɔrɔ mun ye Sophie Petronet a y'a jira k'a fɔ ko ale bɛɛ mun ye Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔni na baasi foyi tɛ a nin na a bɛ diya i n'a fɔ ko a bɛ diya i nin na kosɛbɛ wa ale yɛrɛ lafiyalen don Mali kɔnɔna yɛrɛ la ka tɛmɛ hali Faransi kɔni o kan ka tɛmɛ hali Sisi jamana kɔni o kan mun ye Mariami n'o bɛ Sophie Petronet kofɔ a ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ o sabu kɛ mun y'a denmuso ye n'o bɛ Zenabu kofɔ Abu Safina Jara ko a n'o ɲɛ kɛra 4 ye o bɔlen kɔfɛ mun y'a teriw ye a baara ɲɔgɔnkɔrɔw ko a n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ɲɛ kɛra ɲɔgɔn ye mun ye Mariami n'a bɛ Petronet kofɔ Petronet a ko jamana in kɔnɔna n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bi ale bɛ an ka fanga marabagaw a bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ ko ale bɛ degun kɔnɔna la k'u ka degun kɔni k'a faamu kosɛbɛ ko ale ba Mariama n'i y'a ale nana Mali kɔnɔna la a bɛ degun de kɔnɔna la degun k'o faamu ka ale lajɛ kosɛbɛ Bakiba kɔni ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun gendarmerie maaw olu ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka wulikajɔ bila sen kan ni maa kofɔlen a bɛ se ka ye cogo min na est-ce que tɛ fɛn min kɔni na ko ni maa kofɔlen ko a bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔni o la n'o bɛ Petronet Sophie kofɔ mun ye ba Mariama n'o bɛ ale kofɔ Bakiba ka fɔ la mun ye Maliba maaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko mun ye Kangari yɛrɛ kɔni taara ni musolaka ye koyi k'a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye kunnafoni sira o sira bɛ yen k'a ni maa si de kana kuma ko ni kunnafonidilaw y'a k'u bɛ kuma a fɛ k'a k'a jira ko mun ye jɛkulu dɔ b'a bolo mun ye nanzaraw yɛrɛ fɛ yen maa kɛrɛnkɛrɛnnen ko o na suwaji nanzaraw fɛ yen mun na se a ka kuma lasela ye Fatiri kɔni don an y'a sama ka bɔ sɔgɔmada na Mali indicateur du niveau o kɔnɔna la Fatiri ba fɔlɔ o ye Adamu Dɛnɛ min k'a kuncɛ Maliba minɛti maaw la i bonya o b'a la kɛra k'a fɔ Maliba bɛ mɔɔw an na u fo ne na n bolo bɔgɔ ka don na bɔ ni sɛbɛn min ni o jɔ ko la sirɛni ka kɛ ni a ka bi jeudi don ni o ye alamisadonya bɔlen a ye ka dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i da kun sera a kɔrɔfɔ ma fɛn min bɛ tali kɛ boulangerie la i n'a fɔ buru feerelaw ni gouvernement waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko a kɛ n kun bɛ gwɛlɛ ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi parce que ba ni o ye DK ye a y'a jira k'a fɔ ko gwɛlɛ kun bɛ boulangerie ani i ka dɔn k'a fɔ faso a baarakɛlaw cɛ o ye faso gouvernement ye k'a sababu kɛ boulangerie i ka dɔn k'a fɔ boulangerie ko u tun y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na awɔ fɛn min bɛ tali kɛ buru ale sɔgɔ kɔni ko a kun commencera ka dɔ fara a kan buru kuma sɔgɔ a kun yɛlɛnna k'a daminɛ i ka dɔn k'a fɔ 60 la dɔw ta kun ye 70 i ka dɔn k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kun bɛ fɔ 80 na parce que ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement a kun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa a kun ye lafiya da di boulangerikɛlaw ma burubɔlaw ma walasa i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko exonération n'o de ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ dɛmɛ u k'a fɔ ka dɛmɛ d'u ma dɛmɛ min sababu la u bɛ se ka don ni i ka dɔn k'a fɔ fariniw ye u bɛ se ka don ni blé ye cogo min na ni o ye alikama ye i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka don ni olu ye ala jamana a kɔnɔ cogo min na walasa buru ale kɔni a sɔngɔ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na buru ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn k'a fɔ ko min olu bɛ wele ko consommateur o ye an buru dunnaw ye sabu ani waati dugu mana jɛ kilɔrɔ fana ka dɔn k'a fɔ surafana dala ka waati bɛɛ lajɛlen na buru ale kɔni a bɛ san koyi parce que ka fɔ la an minnu bɛ wele ko consommateur n'o ye buru dunbaw ye a ye ka dɔn k'a fɔ ko an ye sebaaya sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ buru feerelaw kan tare parce que ka fɔlɔ ni o ye DK ye DK a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ko consommateur ni o ye buru a kanubaw ye buru a dunbaw a ko an ye sebaaya sɔrɔ u kan k'a d'a kan i ka dɔn k'a fɔ ko buru ko a sɔngɔ bilara daji 50 la parce que ka fɔlɔ n'o ye DK ye a y'a jira k'a fɔ ko a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ koyi waati min na i ka dɔn k'a fɔ buru feerelaw walima buru dilanlaw i ka dɔn k'a fɔ u ni gouvernement u sigira hali n'u ma bɛn fɔli la a ye ka dɔn k'a fɔ ko a tora consommateur ta la koyi parce que ka fɔ la o dugu ye kelen ye ni dugutigi ko n ko ni a ko ku n'i ko bananku a bɛ taa min fa wɛrɛ dɛ parce que ka fɔ la anw ka gouvernement kura min bɛ yen bi ni o bɛ wele ko gouvernement de transition k'u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali min bɛ wele ko mesure n'o ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ ni fanga kumana
maa wɛrɛ kana kuma Abada. dɛ. Ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ. I ka dɔn k'a fɔ k'u ye brigade dɔ place sen kan. Ni o bɛ wele ko brigade économique. K'olu kɔni ta kun ye ka yaala. I ka dɔn k'a fɔ ka sɛgɛsɛgɛliw k'a boloda. Buru bi feere yɔrɔ minnu na. Boulangerie kɔnɔna na. Point de vente ni o ye buru feere yɔrɔw ye. Sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ka wuli ka jɔ k'a boloda. Yɔrɔw la. K'a yira k'a fɔ ko buru kɔni ko i ka dɔn k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen a kana fara a sɔngɔ kan. Wa ko a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Maa o maa ko i kana buru kana feere sɔngɔ la min ni a bɛ tɛmɛ 50 kan. A jeliba ka fɔlɔ ni o ye DK ye. DK a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi. I ka dɔn k'a fɔ o équipe min ni o ye brigade ye. Brigade kɔni olu ka wuli ka jɔ kɔnɔna na. I ka dɔn k'a fɔ ko u taara maa dɔw sɔrɔ minnu ni u bɛ ka buru feere u dama ta sɔngɔ la. Sɔngɔ min ni o ka di u ye. Dɔw bɛ k'u ta feere 60, dɔw 75. Ko dɔw yɛrɛ ta kun ye 80 ye. E ko dɔw kun tɛ ka hali 100 k'o magoya. Jeliba ka fɔlɔ. I ka dɔn k'a fɔ ko a kɛra sababu ye waati dɔ la. Aw bɛɛ tɛ aw minnu tɛ se ka buru caman san. Aw bɛɛ lajɛlen kɔni tora furufuru san na. An kɔni y'a san dɛ. An kɔni. E ta kɛ furufuru. Denmisɛnw de ta ka gɛlɛn an baliku dama. An bɛ furufuru dun ka tɛmɛ. Ayiwa. Hali daraka dun yɛrɛ a ma nɔgɔ an ma waati dɔ la yɛrɛ. N'aw an ka taa. DK ale ka fɔ la. I ka dɔn k'a fɔ DK a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ka mɔgɔw k'u ye nin wuli ka jɔ k'a boloda. O ɲɛna. Maa minnu bɛ yen ni i y'a sɔrɔ k'a fɔ gouvernement ye prix min fɔ. N'u y'a feere u ni sanjɛ. I ka dɔn k'a fɔ ko u ye u minɛ o la. A banna. Hali man di i ka dɔn k'a fɔ ɲagini bere min ni n'o ka kan. I ka dɔn k'a fɔ ko u ye o minɛ o la. A banna. Dɔw bɛ tali kɛ CFA wari hakɛ dɔw la. K'u y'o minɛ ka t'o bila faso ale wagande ba kɔnɔ. N'o bɛ wele ko trésor public. A tɛ ka fɔ la. I ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi. Hali ni a y'a sɔrɔ ko fɔ an bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenma sabati gouvernement ani buru feerelaw cɛ. I ka dɔn k'a fɔ consommateurs ni o ye buru dunbaw ye. A ko an ye sebaaya sɔrɔ. Ka d'a kan an bɛ waati min na komi bi. Buru ko a bɛ feere tâche 50 hali a fa bɛɛ lajɛlen fɛ. A tɛ ka fɔ la. I ka dɔn k'a fɔ hali bi brigade de recherche ni o bɛ tali kɛ maa minnu ni u bɛ yaala. A ye buru k'a sɔgɔ k'a jateminɛ kɛ. Butigiw ni feerekɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen la. K'olu b'u ka wuli ka jɔ la hali bi. Ko a bɛ ɲini an buru sannaw fɛ. Maa minnu bɛ sanga ani waati n'an bɛ ka buru dun. A ko hali bi aw ka butigi la. Butigi minnu ni u bɛ buru feere. Boulangerie maa o maa ni o ka sɔngɔ ni a yɛlɛnna 50 ni sanjɛ. Kunnafoni ko an k'a ta ka brigade mɔɔw sɛgɛrɛ. A f'u ye. A tɛ ka fɔ la. K'i ka dɔn k'a fɔ boulangerie ni o ye buru feerelaw ye. Ani consommateurs. I ka dɔn k'a fɔ ko maa o maa ni a ka prix yɛlɛnna 50 ni sanjɛ. Consommateur fɛn o fɛn n'i bɔra kalama. Ko k'i ka kunnafoni k'i k'a da brigade mɔɔw bolo. Ko naani. Sigayi. Ko naani don dɛ. Ayi n ko n'i ma tori bila jikalan na a bɛ k'a ɲɛna ko ji suguya 2 tɛ yen. Kojugu a b'o a tɛ bɔ dugu la gansan. Siga t'a la dɛ. Kojugu a tɛ bɔ dugu la. Parce que b'a fɔ la ministre so min ni o ɲɛsinnen bɛ ministre de l'économie et des finances. Est-ce que i ka dɔn k'a fɔ da dumuni fɛnw olu ka ministre. Jago feere jago ani sanni feere ministre so. I ka dɔn k'a fɔ olu ni gouvernement k'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma. Ka nin mesure ninnu k'a bila sen kan. Walasa malidenw an bɛɛ lajɛlen ni fanga ko min. I ka dɔn k'a fɔ ko an ka don fɛ an ka b'o fɛ. A banna. Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ sirani kɔnɔ DK ale ka sɛbɛn don. Abu Safinɛ Jara DK foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ. N'i ko buru feerelaw ka gɛrɛfu ko o banna. Fo ka taa fara mun ye banki maaw kan. Ninnu bɛɛ lajɛlen ka gɛrɛfu banna nin waati. N'u ka gɛrɛfu banna sababu jumɛn de kɛra a banni ye. O sababu kɛ maa dɔw de bɛ yen olu bɛ ka baara kɛ duguma. Baara in bɛ se ka ye sanfɛ cogo min na. A b'an hakili lajigin an ka chambre de commerce ɲɛmaaba la. N'o bɛ Isufu Bacili. N'o bɛ Bacili ko fɔ. Buru feerelaw ka nin gɛrɛfu in daminɛ. Fo ka taa se mun ye bankiw ka nin gɛrɛfu in daminɛ. N'u ye Isufu Bacili. Bɛɛ chambre de commerce ɲɛmaaya ko fɔ. A ye wuli ka jɔ caman de kɛ. Wa sigikafɔ caman de kɛ. Walasa mun ye an malidenw an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Abu Safinɛ Jara n y'o de f'i ɲɛna n ko min ye Isufu Bacili n'o bɛ chambre de commerce a ɲɛmaaba ko fɔ. Nin waati laban ninnu na a ye wuli ka jɔ belebele k'o kɛ. O sababu kɛ a yɛrɛ b'a dɔn jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la Isufu Bacili a y'a ka koso ni kasaw cɛ ni ka taa Sɛnɛgali. Sɛnɛgali fɛn dɔ tun bɛ an b'a fɔ min ma ko TSI mun ye jagokɛlaw bɛ nin dɔn kosɛbɛ. TSI n'i y'a jateminɛ k'ale kɛ san o san jamana in tun bɛ sifa wari miliyari 8 fo ka n'a bila miliyari 9 de la jamana in tun b'o de bɔ TSI dɔ fɛ. TSI mun ye Isufu Bacili a ye wuli ka jɔ kɛ ka wɔlɔfɔw deli Nanga Daf Mangi Fiat an n'a wa kiriki wɔlɔfɔw ko k'u jɛra kɔ miliyari 8 ni jamana Basiru o tɛ wɔlɔfɔkan ye dɛ n ma wɔlɔfɔkan fɔ nin ye dɛ. Ɔ ye filakan nin bɛɛ ka surun la ayi Isufu Bacili Abu Safinɛ Jara o miliyari 8 fo ka n'a bila miliyari 9 mun na jamana kun b'o mun sara ko jɛkɛla kɔ o ɲɛna an b'a fɔ Bacili ɲɛna n'o ye Isufu Bacili ɲɛna baara k'i ka duguma ye sanfɛ i m'a faamu wa. Bɛɛ tɛ maaw ti fo fɔ u m'a sa don min ayi o kuma Bacili bɛ nin na
a ye ɲuman min kɛ a n'o foli ka kan an tɛ o kuma ko barabo bacili bi a barabo sini k'a bi ala k'an da min ye su bacile maa ye ɲɛna i ma ye i tɛ dɔn wallahi ne ma ye n tɛ dɔn nka a ye wulikajɔ min kɛ nin ko in na wallahi ani tanu a n'o ka kan kɛ tanu kɔmasi ɲɛma ani tanu kan alors pourquoi pas a kan ka tanu ni maa min kɛra jamana in fɛ min ye min kɛ an ka ko fɛ sa a banna tabarika arajo ye nura fm ye 94 wato min murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ jalakɔrɔji koɲumani wɛrɛda o la abu safinɛ jara n'i ye sirani bila ne b'a sama ka gɛrɛ na la sirani bi alamisa donya novembre kalo tile 4 ko 493 abu safinɛ jara i bɛ na ye k'a fɔ ko kulekan ko a bɔra koro kɔɲɔ abu safinɛ jara o ji taa dingɛ kɔnɔ don o kɔ député kɔrɔ minnu bɛ yen ni hakili b'a la u ye kulekan kɔni ka a bɔ mun ye nɛrɛ kɔrɔla a jara tɛntɛntɛn a ma ɲɛ mun kɔ u ye kulekan bɔ député kɔrɔ jumɛn ye olu député kɔrɔ minnu tun bɛ lajiburama fanga kɔnɔna la kɛ minnu ma tɛmɛ kalo saba député ninnu awɔ olu bɛ mun bɔ nɛrɛ kɔrɔla jalen don sisan u bɛ mun bɔ wulila ka wuli ka mun kɛ u taara so wa ka taa so wari min tun bɛ sɔrɔ ka kɔrɔ o tɛ sɔrɔ bilen o n'u ma wuli k'a cɛ ko wari ɲɛci wɛrɛ bɛ yen n'olu ta o tɛ n'u ma wuli k'a ko ɲɛɲini wari ɲɛci wɛrɛ bɛ yen n'olu ta o tɛ est-ce que Asimi ye cɛ ye o ma bɔ ka ban olu bɔra député bulon kɔnɔ olu bɛ mun wari ko kuma fɔ tɔrɔmɔɲɔn ko tɔrɔmɔɲɔn ka bɔ yen sa wari ɲɛci ka ca Asimi ye cɛ ye Asimi Sobali Kokala Mayiga Sobali ye cɛ ye Maliki Jawo ye cɛ ye Colonel Sadio Kamara belebele in fana ye cɛ ye fo ka taa bila min Ismail Wagela ninnu ye cɛw ye Abu Safinɛ Jara lasira nin bɛ n bolo don o bɛ kɛ n'i y'a yirala k'a fɔ ko mun ye maa mun kuma a kɔnɔ o de Keita a ko mun ye député kɔrɔ ninnu ye maa minnu tun bɛ IBK fanga o kɔnɔna o la député minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka kolonkala yɛrɛ ni ka bɔ ka bin Keitaw kolonkala o ye jɔn ye o ye lajiburama fanga député minnu ka sigili n'a kɛra sababu ye ka malidenw kɔni dusukun tɔɔrɔ kosɛbɛ u ma ɲɛ mun kɔ lajibura furama kan ale yɛrɛ dafirila a ko ni a sen fɛ nka an bɛ waati min na maa si tun ma sigi n'a ye k'a fɔ ko ni député kɔrɔ ninnu k'u bɛ segin ka na koyi mɔgɔw bɛɛ lajɛlen hakili la k'u ka ko kɔni ko a kɛlen c'est tout c'est fini ni o ye nka i bɛ na ye k'a fɔ jamana in kɔnɔna la waati o de bɛ tiɲɛ kɔni n'o b'a bange nin waati na député kɔrɔ ninnu y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min n'o sigira sen kan walasa lajiburama fanga ale bɛ se ka dafiri cogo min na ni ka na ni transition o ye u y'a jira k'a fɔ ko o wulikajɔ kelen Abu Safinɛ Jara ko de tun kan ka sigi sen kan walasa olu bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna o la cogo mun na k'olu se u ka hakɛ kɔnɔ bilen ka bɔ yen tɔrɔmɔya don tɔrɔmɔya don Fatikaba mun ye den Keita ye lasigida nin kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni député kɔfɛlen ninnu don ni mun kama ni lajiburama fanga a dafirila u ye dunun gosi ka bulu kɔni k'o fiyɛ u bɛ se ka don da o da fɛ ninnu donna o da bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye conseil national de transition u bɛ se ka don a kɔnɔna la cogo min na olu yɛrɛ ka ta ka kɛ mun ye conseil national de transition n'o bɛ CNT o ma o kɔfɛ o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun garijɛgɛtigi dɔw kɔni olu garijɛgɛ o ye farati koyi o sabu kɛ garijɛgɛ dumantigi o bɛ ji feere bada o la o siratigɛ la maa dɔw kɔni bɛ député kɔrɔ ninnu na olu taara u yɛrɛ sɔrɔ CNT o kɔnɔna o la koyi maa minnu tun bɛ yen ni wulikajɔ kɛra u nɔfɛ mun ye IBK fanga a waati a maa dɔw kɔni taara sɔrɔ mun ye CNT kɔnɔna o la jamana faama dɔ bɛ Asimi Koyita a ye danaya da u kan ka miirina d'u ma a ye segin a kɔ a ka na mun ye baara an bɛ se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o maa ninnu na Abu Safinɛ Jara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a b'a hakili jigin mun ye Mahamadu Jarasuba b'a dɔn wa fɛn tɔ den tɛ wa n'o bɔra yen Asari ka Ibarika wani adema tɔn tɛ wa adema kɔrɔni o tɔn den kɔrɔ tɛ wa o bɔlen kɔfɛ mun ye Buraya mun député kɔrɔ min tun bɛ yen n'o bɛ Aïssata Cissé ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Sato wa ninnu bɛɛ lajɛlen ye député kɔrɔ ye minnu bɛ conseil national de la transition a kɔnɔna o la bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ u tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen ko jɔyɔrɔ ko o ma sɔrɔ nɛrɛ kɔrɔ jara tɛntɛn sɛbɛya tun bɛ mun dun dunta a dɔgɔla kosɛbɛ kosɛbɛ taa foro la Abu Safinɛ Jara u ka taa foro la u ka taa dabakala ta u ka taa dabakala ta ninnu dɔw bɛ se ka biribilen ye e kɔni dɔw bɛ se ka biri a dabakala ta ninnu se ka biribilen koyi ni nɛrɛ kɔrɔ jara a jara dabakala ta bete u ka taa dabakala ta est-ce que jamana wari ko ka an ta ma n bɔ fɔlɔ yɛrɛ o alors n ka tɛ k'a cɛ ka d'aw ma olu ye tile filani min kɛ dɔɔni ma di wa a dɔɔni dira alors n'u y'o dun k'o ban ka taa foro kɔrɔfɔ min dɔ kɔnɔ a lamɛn den Keita ale de kuma la sira ni o kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye kɔngɔ a donn'u kan u ye kulekan ni k'o bɔ cawu u ye laɲini kɛ u ye da caman ni k'o gosi nin waati na i bɛ na ye k'a fɔ u ye da jumɛn ni k'o gosi o de y'an ka jamana premier ministre ka da ye n'o bɛ
directeur sugal ko kala maika ko fa ya ale ka dagoti sugal da ko ni ka yelu ye ni député nous na be collectif de députés de la 6e législature na bo olu ko fa sugal ka bismillah ko nala ma do no kumu nyama no ye tijani gino akom do ko na ke ale bangasi député koroye wala ko nala no sugal ka nwanyu ko nala e be na ka fa ko mi man ni we la ni bele ke ka ni shi docteur sugal ko kala makoy la ni folo Abu Safna Jara diploma gele diploma da ni sigilendo wili ki jo ni jolendo ita kenye ta ye la ni folo mbe ni député nunu ko nu député ko nu ya la ni o ke u ko olu ku ngama sigi no be reliquat de leurs frais d'installation olu ka sigili na folo ngama di oluma e ko na folo do oluma o reliquat o te ya o do olu ka na folo ngama te ko ko duma o bolo ko be fenno Abu Safna Jara nyoro fina woni daleno isigida wali sigileno ni ki jo ni jolo no itage nyataye de ko nu ko fo juma fena bu dahono ko mi olu ngana sanduru mu nge wasablo ko na ko na folo ko dulu atidi bede o jala tigera ka ba ko tidi ko de kote ay atidi ay alors Sanduru olu na kalo sama ka Sanduru war futa ka di atidi koma ala o bolo ko be ko ko lu bla o ga aja ko na o la munyi député na aja mu maka ko lu bla o bla jele o ko na o la o bolo ko be ko ma wolo bla be masaka wole ko ni sero o lu ma o ma wolo bla ko lu fala bla o ga aja ko no aywa don mo misika do ma wolo bla ma yo masaka ko ante ko ga o mu fe bolo e mo be bolo lu na tabata no tabakala ate yele ate yele munu be balolo ko ta tabakala ate Abu Safna Jara ni ngone fazire mo nanya sama sogomara na kabo la sira na okona la de ke ita kalum kala tigido ibonya obala bele ke ko fo la sira ne mara ko ni ane ni me jamana bele no ayo jamani yere be gola mi be ya makla gon ngilla abala ko bu ko mushi jalo lu ka do ma ko fara nyanga ka nga sira ba gra o député joli ba wala mu ye sanjama ni wasablo ngona lai ayo joro jume la fasara ni chama be ni ba suru ye million chama juta a député a chama ne bolo no kan do ba ko ya utsika tu alu bo dugula a député do bu ka sanur ke ka ba u bora mara mi ngoro fo ka ta ka ba fe ba no tisegi wani ya se ba mu re wulle nu no fe dawo aw ba juru tawa ka juru ta fa be tara ka campagne ke ka do nege dawro ka do najinu ni ko ro ka ta alo ni mbora maw alo ka ta ngam su ko wakili nyami kebe na ka shifu wakili nyami abana na sigi to ko manya ni ma ni o ko chana ko ye mi do da fe e be ko o soro atidi awo atidi pete ni jala tiga ka ba abana aka na kede ni e piège mi sugal ko kala maiga tani na ama do ye maye ne feri ki fera bi nona na kede pete jan ko do luma ko ngar tigil tara da ko nyere bo do bo yo no ko do ma re aw ka tigil tara ne bu fene aw fene aka do man do misali to no ko do luma u ka million duru di ka dawo maya ala do baragro nura fem okay ambassadeur ay okay anda soro do ba dama ay ambassadeur ay ka sara to ni ko ni be faka malde ga war soro ba fo ki ba sara ambassadeur yo ko di kana me bara de ka sara oche o ko sa nunu ma tata kata dana ifo ko na ko ni fuchi du muno fuchi o mana o ko sa ni malde to ya da ba ka ta ba galata ibona ka ga do pedi ke ko fo independent nambolo bu ko bo na le ko c'est pas ko la MSC ale ka semedo ay ka do fo ina fo ida kun sera akrofoma ina fo yoro mun ni olu be wolo ko banque et établissement financier waru ale be mara yoro mun na bani ta kabla ani donga bla ka do fo olu ke yoro mun na bela jele be akalama ka fo ko ni akli woro e banki munu ni olu be mali jamani kono ka fo kli woro banya go ka fo yo olu danwanga ay ka fo ko bangu ko abela jele kun da so ale be ko fo na bora banki dama dola parce que ba ko la kongo araba ka do fo wula fe ku me gerefo mi na ku me barabla njari mi na ay ka do fo ko ku ye ajo folo est-ce que ama bane ku ya ajo folo mo ni be mu ye ku sabado ko si su bajiri ga wuli ga jodi ya glon folo o glon ni sebe abena bam pe isginai
MSC ale ka kuma la a y'a jira indépendant kɔnɔ k'a fɔ ko nin tile wɔɔrɔ baara in kɔnɔna na a ye ka dɔn k'a fɔ ko a kun kɛra kasara caman ye a d'a kan i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ t'u ka wariw bila u bɛ t'u ka wariw ta a ye ka dɔn k'a fɔ ko a kun kɛ bɛ gɛlɛya caman ye i ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya in ko a kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka don hali an ka sugu kɔnɔna na a d'a kan n'i ye nafolo ko ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ nafolo fɛn min don a bɛ tunɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ di yan bɛɛ o b'a minɛ o b'a di nin ma kelen b'a minɛ o b'a di nin ma parce que i b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye tile saba gɛrɛfɛ fɔlɔ min kɛ a ye ka dɔn k'a fɔ ko a kɛra gɛlɛya ye k'a yira la k'a fɔ banque damadɔ bɛ yen minnu ni olu kɔni ye baara kɛ parce que i b'a ka fɔ la o tile saba kun fɔlɔ in tɛmɛnen kɔfɛ u ye tile saba sabanan wɛrɛ u y'o siɲɛ filanan u y'o daminɛ ntɛnɛndon talata ka se kununko araba ma kununko araba i ka dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ u ni gouvernement u ye négociation daminɛ négociation hali ni fɔ ka bɛn a ma sabati i ka dɔn k'a fɔ hali ni a ma sabati u ni ɲɔgɔn cɛ nka ko banque baarakɛlaw olu kɔni ko u y'u jɔ jɔyɔrɔ min na o de ye k'a fɔ ko u bɛ gɛrɛbu u bɛ a sonsoro dɔɔnin fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ parce que i b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn k'a fɔ banque baaraw u ka gɛrɛfu min ni a kɛlen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko a masiba a fanga bonyana kosɛbɛ ka d'a kan min ni a bɛ wele ko économie ni o ye sɔrɔ ye jamana kɔni i ka dɔn k'a fɔ ko a sɛbɛn sumayana ka d'a kan don ka bɔ ani bila ka taa ko o kun sumaya bɛ banque kɔnɔ parce que i b'a ka fɔ la banque u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni olu ka lafasatɔ ye ni o bɛ wele ko SYNABEF i ka dɔn k'a fɔ SYNABEF mɔgɔw ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko u ni u ka ɲɛmɔgɔ ko u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ laɲini fila la laɲini 13 in kɔnɔna na laɲini fila de bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko o de kɛ bɛ gɛlɛya sababu ye u ni ɲɔgɔn cɛ koyi o laɲini fila min bɛ yen a ko o laɲini fila ko o jɔyɔrɔ ka bɔ u ka laɲini kɔnɔ kosɛbɛ nka u ma bɛɛ fɔlen na o laɲini fila in kɔnɔna na parce que i b'a ka fɔ la o laɲini fila in de kɛ bɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ko hali bi gɛrɛbu a kɔni gulonnen don ka d'a kan u bɛ ka waati kɔnɔ waati nataw la ni sɔn ma kɛ laɲini fila in ma a fɛn min ye ka banque k'u da su a k'u da su a ka kile bɛɛ lajɛlen bila u kun ka t'u da so a bɛɛ k'a fɔ ko u na o kɛ koyi min ni o bɛ wele ko grève illimité parce que i b'a ka fɔ la an bɛ waati min na komi bi u ka syndicat ɲɛmaa dɔ ko o y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don hali ni a y'a sɔrɔ u ma bɛn fɔli la nka i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni sɔnnen bɛ k'u ka baara k'a jɔ fɔlɔ ka grève k'a suspend i ka dɔn k'a fɔ ka grève k'a jɔ fɔlɔ k'a sababu kɛ maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni o y'u ka client ye minnu bɛ yen ni olu bɛna wari bila ka wari ta hali actionnaire ba minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko olu ka hokumu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ olu sɔn bɛ ka grève k'a sonsoro fɔlɔ parce que i b'a ka fɔ la ni o ye MSC ale y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi banque baarakɛlaw k'u ye laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ k'u b'a ɲini INTM fɛ ni o ye Union nationale des travailleurs du Mali ni o ye Mali aforoba cakɛlaw ka tɔnba ye ani ka se ministre de l'économie et des finances ma ministre so min ni o ɲɛsinin bɛ sɔrɔ ani musakakow ma k'olu ka jɛ k'u da don olu ka kɛlɛ nɔ walasa fɔ ka bɛn a na se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a tigi filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ MSC ale ka sɛbɛn don MSC foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ne ye indépendant ne y'a bila indicateur du renouveau ne ba ale sama ka gɛrɛ na a bɛɛ na ta mun ye kɔnɔni yɛgɛbɛ ye kojugu Abu Safinɛ Jara a b'a a fan ci tayi mun ye Seydou Jara ale de kumani don indicateur du renouveau o kɔnɔna o la a ko an ka taa conseil national de la transition conseil de la national de la transition n'a bɛ CNT o ko kɔ Abu Safinɛ Jara sigikafɔ belebele o bɛna kɛ bi sigikafɔ mun ne Isa Kaoudimu n'o bɛ dɛgɛ su saba n'o ba ale ko fɔ a ka ko a bɛna bila minɛn jumɛn de kɔnɔ ngolo bɛna bɔ a kan na wa a bɛna to koko naani ni ɲɔgɔn cɛla la wa nin ko n'a bu n'a kolo ko CNT maa k'u na sigi kurakɛ bi sɔnni an ka don o kɔnɔna la foli an b'a ta ni ka maaya bolo ni ka ale sɛgɛrɛ ale kɔni n'i ye bɔra kuma fɔ dɔrɔn ale ɲɛji de bɛ bɔ n'i ye jɔ fɔ kabako kuma député ka nin ko ye ale ɲɛji bɔra wa ɲɛ bɛ jamana in kɔnɔ la politiki maa ka dɔgɔn ko maaya bolo tɛ mun don a bɛ nin bɛɛ dɔn ne hinɛ jamana in na Awa Jalo ka fɔ awa ma fana fɔ k'a fɔ waati min na komi sisan hali mɔgɔw kan ka sɔn ka jɛ u ka sara dɔw kɔ k'a di gouvernement ma u ka baara dɔw kɛ n'a ye a banna ni dɔw bɛ ka wuli bilen ko fɔ ka o tɛmɛ o kumana kɔngɔ b'an fa yan kɔngɔ b'an fa yan Abu Safinɛ Jara ko Isa Kaoudimu a ka ko a bɛna bila minɛn jumɛn de kɔnɔna o la o siratigɛ la mun ye Seydou Jara Kɔlɔba Kari ale de kumalen don a y'a jira k'a fɔ ko mun ye CNT a ɲɛmaaba n'o bɛ Bakolonale Maliki Jaw n'o bɛ ale bolo a kɔni ye wele bila mun ye CNT maaw ba alamisa don in na n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 4 ma san 2021 o sigi belebele o bɛna kɛ mun ye CNT yɛrɛ o kɔnɔna o la sigi belebele in a bɛna kɛ okumu jumɛn de kɔnɔna la n'i y'a
jemna ka laje doni munga mane isa ka ujubu na be daga su saba kofo ale tara ko nanu nyonche commission do sigida mu sente era okonna ula commission munna be wuli ka joke ka sega sega like ko munna boda mu nyu ka katram vice president no be ka ujubu daga su saba adda no ko mun ka laje ka ko na abu ko nu ubon nyona atri ba ka fola ako ni ya jemna ka laje jelaki jone binon jelaki jone be ko de binon do daga su saba no be isa ka ujubu aka attente ko de leta trouble à l'ordre public abu safna jala num bala dile jelaki yena jelaki na jori la kiri buna kun kana kenaka mun ye kawo saba fo ka tabla mun ye sam flala e kan o kaso o de ke wa ite da dora magoi mun ye amadi da fane ko sara jamana ko ni uye abu safna jala ni biya jerne ga laje mun ye daga su saba ka ujum aka ni babu ya akwani chedo na jamana ko na fo ka fo ko a chedle ndo imana ta fa on fa bebe ka ujum go kuma ina mazina le beke ka ujum abena ko ni jom kono wa o sabu ke jelaki mun binen fla daga su saba na be ka ujum ko fo jelaki mun na jora la ajelaki ko akundala ko akabun ko sobe watika baka fola ako bi alamsa doi munye jekulu muno sigira senga wasa ka ujumi ngani ko nunu ga ko na buku bonwana asika sika liko nike ni ya temna ka laje wesi fola fola minge o sikira wiplo o konna ula waya ka fa ko mashi unde tenaka enu o mata nduru ko ni ute o ga bisigi ebe na ka ko ona ka sigiye ni sende ma bela de ngoni na nyaso kenenka watika baka fola munye ameta bulo mina na fo ko bi ulika do be sina wasa munye sente mau kama mumbe no de daga su saba isa ka ujum abisika boni ngala konna ula tumuna ngamiri no ne aklina taw ulu de kele ira sente o konna ula ko ali mali do ndire mali do mir nanu aklina taw ko ute kele ne daga su saba ka ujum aka ni ko ula patika ba ka fola munye seru jarai aya ira ka fo ni ya jamna ka laje ma do la ira ka fo ko me isa ka ujum ko le mum bladen fla amani o sabke ni ya ka ujum ko fo mi ira ben o ko fo kala ko fo chedu ko pele mi ya klibala sero ma ko chide mu mesra flata ma yala en fait na fiki yala en fait o gene mun gara sobiye o jima abora ayo kuma cha ma fo anya shi jamana prime minister o ma na fata fata like do yala de ka fo o jima yo ko fo mun foni ko liberté d'expression o yo ko jima ga mi mun flani ko e dankar le liberté d'expression la atika ba ka fo la ko mi seru jarai ko ni tra fando ni pe o lu ko ni ayra ka fo ko jima ko abora o kuma cha ma ni kono ko fan cha ma ni pe o lu bora adda hono kadangana aya siglim ngani ga nyefo borolo usrafe no be facebook ko ko ni mina e ka fo ko kawjim ko e dance ko ro sago mi sende ma do funa yo ira ko fo ati ba ko ni fo la ko kawjim o sila chama no ma abolo na ka ti sigi borolo samdala ta mu yo shogal ko kala mai ka ko se ko ro buda at me se ka feranda balika conference de presse ni go labe ni ga ko fo ndilo wole wasila wala fana ma abolo ni ga mu yo gouvernement mau wi ra wole sente ko na ula mu ma kuna kaje nya fo mu gouvernement mau da na ma ya ka fo ko ako ko amata otabolo kawjum sika ko ntala mu ni commission mu sika senga sente okonala na ma bi tijo mata ane durula abu samna jara wana wuli ka joke ka chesirke kawjum amna sika demede wa atna sika demede wa abito wola wa atna to wola wa nimbala dele ningali mun na ko na bu ko ngu bala dele mina bonyo na bi seru jara ane ya ka fo mu ni ngata biro no okonna ula ako ko mi sente mau bo so mata jekulu bakele mu ka tu uche yango wa no be isa ka ujum okofo ko mi sente mau ubona so na afo ko mi ka ujum bilifini mun dale me aka o bilifini abena sika ka wuli ka bo aka wa sente mau kunna no fodi wa ubona dele te mun ko fo boy mu yi ngale mun fana be ni mau ba sigura rabbi ko mi sente mau ye ubona lani jaku ya la ko ujum ku ka bo wa abu tabla jara ni bala dele ni ngale mun ne mari do mi ga ira sigu asigu na bi na ko na bu abela dele me bo nyana bi sente ko no konala seru jara ako wati mun ko ngoni kala mu ni sente mau yo wuli ka joke ta chesiri ke ni na kritikala ka ministre mun be nanga ma ko ba ma wadu kasonge ure ba ma wadu kasonge yo sebandi ama aka ferenda balike u jonya mun be no be isa ka ujum ko fa daga su saba abe wo mun na be kasubuma o konna ula na be sira nyanya to mun ka masala to mun ko yela kala to mun e ko sila fa ko adiruma amdo na ko bi sigi ngoni mena ka bi ni sente o konna ula ma tan duru
ye fasali min kɛ ka o jugu ka nin ko in na u bɛna taa kolo n'a bu o bɔ ɲɔgɔn na mun ye sente maaw ɲɛ kɔnɔ a bɛna bila de wa a tɛna bila de wa mun ye immunité o bɛna bɔ a kan wa n'o bɛ birifini kɔfɔ ne bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali ye ne mɔden dɔw m'o ɲininkali kɔni k'o tɛ n yɛrɛ la bi parce que don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ mun ye indicateur du renouveau kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la Fini kɛra b'a fɔ n'i ye indicateur du renouveau bila le soir de Bamako ne na bɔ ni o ye le soir de Bamako a ka dɔn k'a fɔ ko le Dio Yad Agali Amadou Koufa a ka dɔn k'a fɔ ko hakilina min bɛ u kun n'u ka cɛ a k'u ye a bɔ u y'a sarada hakilina jɔn de b'u la hakilina jɔn de b'u la u y'a sarada o hakilina bɛ sa kɔnɔ ye ko sa ko hakilina t'u kɔnɔ ye parce que b'a ka fɔlɔ ni o de ye Umaru Angoyiba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni cɛ fila min filɛ nin ye ni o ye Amadou Koufa ani Yadi Agali bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini waati dɔ la ka se fɔ sisan ma nin dakɔrɔba fila in a ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ u kɛ bɛ ka o boloda min ni o bɛ tali kɛ babali walew la kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana a camancɛ bolo maa min bɛ yen ni k'a dɔn k'a fɔ ni o fana kɛ bɛ ka wulikajɔ k'a boloda jamana a camancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔnɔ cɛkɔrɔba min bɛ yen ni a bɛ wele ko Yusufu Toloba o ye chef d'état major ye Dana Amasagu u jɔ a la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Yadi Agali Amadou Koufa k'u ko ko hakilina min bɛ olu bolo o de ye yanni sa ka ban n'o ye décembre sa ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ka tɛgɛ da Amadou Yusufu Toloba k'u bari wula olu hakilila Yusufu Toloba ye maa gansan de n'a bɛ du dɔ Yusufu Toloba bɛ du dɔ a du dɔ Umaru Angoyiba a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni laban min ni a bɛ nin maa ninnu bolo n'o de ye Yadi Agali ani Amadou Koufa a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bamaji kɔrɔba fila bamaji cɛkɔrɔba fila n'olu de kɛ bɛ ka fɛn min bɛ wele ko terrorisme o de ye ka jamanadenw k'u bagabaga faali jugu k'a ta ka jamanadenw k'a sɛgɛrɛ a camancɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a daminɛ fɔ kɔrɔbɛ bolo ka na camancɛ bolo la a ye k'a dɔn k'a fɔ waati min na Mopti mara kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min bɛ dɔgɔnɔdugu kɔnɔ ni o kɛ bɛ ka wulikajɔ k'a bɛɛ lajɛlen fana sabati walasa ka se ka dɔgɔnɔw a balimaw i ka dɔn k'a fɔ jamanaden yɛrɛ fɛn o fɛn ni u bɛ camancɛ bolo kɔnɔ ka se ka u lakana ne ye Yusufu Toloba chef d'état major Dana Amasagu a ye ka dɔn k'a fɔ ko Yusufu Toloba nana wulikajɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a sabati balima minnu ni olu bɛ camancɛ bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Bandiagara mara ale ko tɛ a ye tɔn min bɛ u to a la ni o bɛ wele ko Dana Amasagu a ye k'a dɔn k'a fɔ a ye wulikajɔ a kɛ bɛ k'o boloda bagabagali wale min ni a bɛ Amadou Koufa ani Yadi Agali bolo i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka camancɛ bolo k'a sɛgɛrɛ ale bɛ se k'i kɔ a da k'u kɔ a la cogo min na Yusufu Toloba bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la ka se sisan ma Yusufu Toloba ko a kɛ bɛ ka o boloda min ye k'i kɔ a da Amadou Koufa ani Yadi Agali la ni min ye taabolo cɛjugu min bɛ u bolo i ka dɔn k'a fɔ Dana Amasagu ɲɛma n'o de ye Yusufu Toloba ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛ bɛ k'i kɔ a da u kɔ a la wa a ye k'a dɔn k'a fɔ san ani waati bɛɛ lajɛlen na n'u karila ɲɔgɔn na Yusufu Toloba ko a bɛ sebaaya a b'a sɔrɔ kosɛbɛ parce que i b'a ka fɔ la a bɛ waati min na komi bi ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka taabolo min ni o ye u ka sariya ye u bɛ taabolo min kan ka a kɛlɛ k'a kɛ u yɛrɛ ka miiriya la n'u kan bɛ k'u bɛ Alako la ka sɔrɔ u tɛ Alako la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Yusufu Toloba kɛ bɛ k'i kɔ a da u kɔ a la u y'a jira k'a fɔ ko maa min kɛ bɛ k'u kɔnɔguwa bi a ye k'a dɔn k'a fɔ camancɛ bolo la ko o de ye Yusufu Toloba ye parce que i b'a ka fɔ la n'o de ye dɔgɔnɔkɔ Umaru Angoyiba ale y'a jira k'a fɔ ko Amadou Koufa ani Yadi Agali k'u ko hakilina min bɛ u la kalo 6 kɔnɔ ni waati dɔ k'u y'o kunnafoni di n'o ye k'a daminɛ juillet kalo tile 20 ani juillet kalo kɔnɔ k'a daminɛ juillet kalo la ka taa bila décembre kalo la a ye k'a dɔn k'a fɔ kalo 6 kɔnɔ ko u na Amadou min ye Yusufu Toloba ye u na u tɛgɛ da a kan k'u tɛgɛ da Toloba kan a fɔ Toloba b'a bolo dun kan alamu a b'a tɛgɛ da o kan k'u n'u tɛgɛ da Toloba kan k'a d'a kan olu bɛ kɛlɛ min na i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ ka olu fana ɲɛguwa bi a ye k'a dɔn k'a fɔ camancɛ bolo la k'o ye Yusufu Toloba ye maa parce que b'a ka fɔ la ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Yusufu Toloba in yɛrɛ u bɛ se k'u tɛgɛ da o kan cogo min na parce que b'a ka fɔ la k'u ye o dabali o fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ kalo 6 kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o ma ɲɛ sɔrɔ bolo dɛ parce que b'a ka fɔ la n'o de ye Umaru Angoyiba ye a y'a jira k'a fɔ hali bi fɛn min bɛ tali kɛ Yadi Agali ani Amadou Koufa hakilina laban min bɛ u la ko yanni an ka se sa ban waati ma n'o de ye décembre kalo ye dɔgɔnɔ cɛkɔrɔba min filɛ nin ye walima dɔgɔnɔw ka chef d'état major min filɛ nin ye o tɔgɔ ko Yusufu Toloba k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u na t'u tɛgɛ da a kan koyi parce que i b'a fɔ la ko hakili jigin don ko waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ Yusufu Toloba ko ani maa ninnu k'u karila ɲɔgɔn na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ dɔgɔnɔw la i ka dɔn k'a fɔ ko u ye maa damadɔ fa jadisiw la o
que b'a ka fɔla sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Yusufu Toloba ka maaw ni o ye donsow ye i ka dɔn k'a fɔ ko ni u ni jaadusuw kɛra ɲɔgɔn na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ ko a n'a faali caman kɛ fɛn min bɛ tali kɛ jaadusuw la dɛ. A b'u fa dɛ. Parce que b'a ka fɔla Umaru Angoyiba a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Amadu Kufa la ni Yadi Agali a ko maa si kɛ tɛ k'u kɔnɔ guwan bi maa si ka kanminɛ guwan tɛ u la min ni o tɛ Yusufu Toloba ye. Yusufu Toloba Mopti mara kɔnɔna na a ye ka dɔn k'a fɔ ko Yusufu Toloba ko a kɛ bɛ ka maa ninnu k'u kamana guwan bi parce que b'a ka fɔla ni o ye Umaru Angoyiba ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ni Mali surasiw ani donsow ko olu de kan ka jɛ ka nin baara in kɛ i n'a fɔ olu kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u bɛ se k'u guwada ninnu guwa la cogo min na a banna b'a ka fɔla ko ni an bɛ waati min na komi bi ko ni Mali faamaw ni o ye Mali surasiw ye n'olu ma fara donsow kan i n'a fɔ hakilina min bɛ Yusufu Toloba la ka jɛ ka a labaara walasa jaadima minnu ni u hakilina ye ka se ka u tɛgɛ da Yusufu Toloba kan u bɛ se ka kɛlɛ cogo cɛjugu la cogo min na walasa ka se ka an ka jamana a ka se ka lafiya wasiri filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛnni Umaru Angoyiba foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara yiri mɔgɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen mɛn ka di ale da kɔnɔ k'a fɔ ko lɔgɔ kɔni ko o banna kabako faduniya ani fanfara kaba ne b'a sama ka gɛlɛn na mun ye Fatigiba Bugu Jara Bugu Jara a kumalen o don Bugu Jara a ko an ka taa mun ye hippodrome 2 extension o kɔnɔna o la i bɛ na ye k'a fɔ ko faali kɔni ko a kɛra dɛ mun ye bingalikɛlaw ye n'a bɛ bandiw kofɔ mun ye bitigi feerela dɔ bitigi feerela mun n'a bɛ mun ye Orange Money n'a b'o o kɛ bɛnbaju kɔni u taara bin u kan u taara bin a kan ni ka ningɛnɛ kɔni ni ka a karaba ni ka taa n'a bolola nafolo caman je Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Bugu Jara ye a ko alamisa don dɔ bɛnna kalo tile 28 ma Abu Safina Jara nɛgɛ ɲɛ 21 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye Yakuba Tarawele a si sanji a bɛ ti jɔ sanji 31 o la maa dɔ a bangera Kucala a wolofa tɔgɔ mun ye Sidiki a woloba tɔgɔ de Mamu Berete Yakuba Tarawele n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɔra Kucala a bɛna musaka ɲini walasa mun ye ka taa fakɔrɔw dɛmɛ ka taa bakɔrɔw fana k'u dɛmɛ a nana butiginin dɔ kɔni k'u sigi mun ye gomi yɛrɛ kɔni o kɔnɔna u la ka komini de o fɛ a bɛna ye k'a fɔ ko alamisa don dɔ bɛnna kalo tile 18 ma mun ye bandu kɔni filɛ ka taa bingali ta ni kɔni cɛ kɔfɔlen dɔ bɛ Yakuba Tarawele ni ka a sɛgɛ dɛ a ma ɲɛ mun kɔ ani kɔni a tora a da fɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye Bugu Jara ye a ko kibaruya kɔni o sɔrɔ la mun ye Yakuba Tarawele n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko mun ye Kucala ka den don Yakuba Tarawele a bɔra Kucala ka na nafolo ɲini de la jamana in kɔnɔna u la Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Bamakɔ o kɔnɔna u la nafolo n'a y'a sɔrɔ a bɛ taa fakɔrɔw dɛmɛ ka taa bakɔrɔw dɛmɛ ka taa balimaya jigi tugu ka taa sinjiya jigi o tugu nka i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kalo tile 28 alamisa tɛmɛnen mun ye Yakuba Tarawele kamalen yɛrɛ filɛ a ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye bitiginin bɛ sigi don mun na k'a bɛ bitiginin fɛn kelen b'a a kɔnɔ a n'a kɛ 2 ye 3 o bitigi yɛrɛ kɔni a yiriwara kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a yiriwara bandiw ye o kɛ u dayɛlɛma yɔrɔ ye o kalo tile 28 i n'a f'i ɲɛna cogo min na 21 tɛmɛnen ni sanga 30 ye waati mun na Yakuba Tarawele ani maa mun bɛ n'o y'a ka opérateur de transfert d'argent Orange Mali u bɛ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛla o la a donni kama mun ye samusumsuni Abu Safina Jara o bɛ ka jigin mun ye bandi 2 kɔni nan'u jɔ moto la Yakuba n'a ka maa yɛrɛ olu m'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye maajugu ye koyi k'a fɔ ko miirina b'u la hakilina b'u la k'a fɔ k'u bɛ na ne fa wa Yakuba yɛrɛ ma miiri ni o ye Fatigiba ka fɔ la waati mun na sa mun ye terikɛ in kɔni ale taara bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ni maa kofɔlen 2 u donna Yakuba kɔni u kan a y'a sɔrɔ mun ye samusumsuni o kɔni o bɛ sen na y'a laɲini Yakuba fɛ mun ye nafolo fɛn fɛn de b'i bolo nafama fɛn fɛn de b'i bolo yan i k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ka a di a ma o yɔrɔnin kama mun ye Yakuba Tarawele nafoloma fɛn fɛn de b'a bolo mun ye a y'a bɛɛ lajɛlen di mun ye bingalikɛla ninnu kɔni o ma bingalikɛla ninnu a y'a sɔrɔ marifa b'u bolo mun ye muru ye o b'u bolo nin marifa ciko 3 kɛ sanfɛla u la n'an ko ma sommation o susu sanfɛla u la walasa u ka ko Yakuba bɛ se ka taa ba la cogo mun na o siratigɛ la Yakuba a y'u deli a ye sabali ne nakun ne ye Bamakɔ wari ɲini ye n fakɔrɔ bɛ n kɔ ye n bakɔrɔ bɛ n kɔ ye denbaya o bɛ n bolo aw mago bɛ fɛn fɛn de la a y'a bɛɛ lajɛlen minɛ a ka taa n'a ye Abu Safina Jara mun ye Yakuba ye a y'o kɔrɔfɔ nin kɔni k'a fɔ min ka bingalikɛlaw ɲɛna o n'a ta bɛɛ min ye bingalikɛlaw u m'u deli ko k'a dabila koyi nka fɛn mun nana kɛ gasi yɛrɛ o sabu kɛ Yakuba nana dɔn k'a fɔ ni bingalikɛla mun filɛ nin ye maa kelen m'a la ale b'o dɔn koyi o ti fɔ o o ti fɔ
i b'o to ka taa i b'o to yen de fɔlɔ o ti fɔ dɛ kabini ko k'i bi kelen dɔ aw i b'u to yen o fɔlen a ko k'a bɛ maa mun dɔn Abu Safinɛ Jara o kamalen a ye muru fosi a y'a turu Yakuba la k'a sama ka bɔ k'a tura la tuguni k'a sama ka bɔ k'a tura a la tuguni a ma ɲɛ mun kɔ Yakuba mun ye Yakuba Tarawele Yakuba dara joli la an bɛ dugawu kɛ u taara ka Yakuba jolimafɛn ka jolima k'a dalen to yen a ka bolo nafolo bɛ yen na a kun taara n'a bɛ jɔ $5,000,000 la u tora ne nin bɛɛ lajɛlen o ye u tununa o ma ye o yɔrɔnin bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu kɔni ye kibaruya in kɔni ka a sɔrɔ n'olu ye kunkan k'a mɛn olu bɔra ka na Yakuba kɔni dalen sɔrɔ joli la olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ Yakuba a bɛ se ka taa mun ye lapitani cogo min na hôpital Gabriel Touré Abu Safinɛ Jara u taara ni mun ye Yakuba Tarawele nka a ma ɲɛ mun kɔ jumadon n'o bɛnna octobre kalo tile 29 ma Yakuba ye diɲɛ to nɛgɛ ɲɛ kelen n'o bɛ 1h du matin n'o b'o kɔfɛ an bɛ waati min na komi bi commissariat de police du 17e arrondissement n'a bɛ Sirawana n'a ka maaw kɔfɛ olu kɔni kɛlen bɛ ka enquête k'a dayɛlɛ maa minnu kɛra sababu ye ni ka ni Yakuba Tarawele ni ka a fa bolo bɛ se ka da a maaw kɔni ka cogo min na mun ye Sirawana n'a ka cɛdenw u kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɔni k'o bila sen kan ka enquête kɔni k'o kɛ a tigiba ka fɔ la mun ye Yakuba kofɔlen yɛrɛ a kɔni a sudenw bɛɛ lajɛlen kɔni k'o kɛra an bɛ jigin ka dugawu kɛ Yakuba Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa ka a ma Ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ Ala ka dayɔrɔ suma jamana in ma nɔgɔ dɛ fɔ bolo ka da ninnu de kan a bolo bɛ da o kan bolo bɛ da ninnu awɔ a bɛ maa mun bolo ye bolo bɛ da ninnu kan n'Ala sɔnna ale ninnu tɛ maa Sirawana dɛsɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka dayɔrɔ suma Fasiru do an y'a sama ka bɔ kabako fa duniya ani Famarakaba ka bɔ ale kɔnɔ nin waati in na i bolo n'i kɛra k'a fɔ kabako fa duniya n'i y'ale bila ne n'a sama ka gɛrɛnna i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka taa Burkina Faso mun bɛ yen ko cɛkɔrɔba dɔ san 80 ani kɔ a b'i n'a fɔ npogotiginin bɛ a bolo n'o y'a furumuso ye npogotigi a kɔni tɛ tɛmɛ san 10 ani dɔɔni i k'a dɔn k'a fɔ hali ka se san 25 baɲanko ma parce que i b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin cɛkɔrɔba in san 80 ani kɔ npogotigi cɛnajɛ a bɛ a bolo i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye npogotigi cɛnajɛ in ye a ye ka dɔn k'a fɔ maa o maa ko ni ɲɛ dara a kan e ko a ma nɔgɔ dɛ Moritani bɛ tiɲɛni kɛ awɔ aw kɔni aw delila ka ninnu kɛ aw tɛ diinɛ la an t'a fɔ ninnu aw tɛ diinɛ la o de b'a fɔ san 85 cɛkɔrɔba san 85 ani 5 o b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ye jaralaka Burukina bɛ Burukina bɛ jaraw bɛ yen n ko jaraw bɛ yen a bɛ se ka kɛ mun ye a bɔra yan Burukina bɛ yen o ye wezarakow de ayi sa a bɛ se ka kɛ a bɔra Mali la ka wezarakow de bɛ yen a bɛ se ka kɛ a bɔra Mali la ka t'i sigi Burukina ala mun jaralaka don san 80 i bɛ taa san 15 fili i ka ko ma ban wa bɛɛ n'i kɛra k'a fɔ san 85 ani 5 npogotigi cɛnajɛ a ye ka dɔn k'a fɔ ko npogotigi n'i y'a kɔ donnen a b'a fɔ ko ayi ko a to ten mɔni don wa i ka dɔn k'a fɔ furufuru de b'a kɔ la wa a ka dɔn k'a fɔ ko i dabali bɛ ban nɔgɔ in na n daji bɔ dɛ i n'an fa de o bɛ kɛ o i n'an fa de ne ma sɛbɛn n'a bɛɛ den wo n'an fa de min sɛbɛn ma n b'o de kalan parce que ne b'a fɔ la san 85 ani 5 npogotigi cɛnajɛ min i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a cɛtigɛlen ye a ka dɔn k'a fɔ ko maa bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ ko i tɛ tɛmɛ a la wa ko i n'a kisi ni yɛrɛ ye parce que ne b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba san 85 ani 5 npogotigi i ka dɔn k'a fɔ cɛmisɛnnin dɔw fana bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ cɛmisɛnnin maa 5 baɲanko i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ni npogotigi k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ne b'a fɔ la kunnafoni waati min na a dara cɛkɔrɔba tulo kan k'a fɔ ko i ka musoninncinin o de ye musoninncinin san 10 ani dɔɔni ka taa 20 ani 5 baɲanko la a ye ka dɔn k'a fɔ npogotigi cɛ ɲumanba ye a ye ka dɔn k'a fɔ npogotigi dafalen a ko cɛmisɛnnin 5 ani olu bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ parce que ne b'a fɔ la waati min na kunnafoni a dira cɛkɔrɔba ma ko cɛkɔrɔba kɔni a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ cɛmisɛnnin 5 in ka dɔn k'a fɔ ka waati bɛɛ lajɛlen na ka to ka kangari k'a da u ye cɛmisɛnnin ninnu a bamananw ka kuma don ko sibantɔ o tɛ ladilikan mɛn sibatɔ o tɛ ladilikan mɛn k'a sababu kɛ a kɛra cɛmisɛnw ɲa k'a fɔ ko cɛkɔrɔba san 85 ani 5 a npogotigi min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ko ani cɛkɔrɔba ni nin man kan koyi parce que ne b'a fɔ la san ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ cɛmisɛnnin 5 in ko a bɛɛ lajɛlen bɛ t'i mago ka t'o dilan koyi parce que ne b'a fɔ la waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ u bɛ t'u mago ka t'o dilan a ko cɛkɔrɔba kɔni sinna ka a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ye denmisɛnnin ninnu wele cɛmisɛnnin ninnu wele a ye ka dɔn k'a fɔ ko ka kangari k'a da u ye
siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ a ye ka dɔn k'a fɔ ko a ma tɛmɛ o kan don dɔ la cɛkɔrɔba kɔni ko a taara dugu la o dugu t'a sɛbɛ a nana sɔrɔ cɛmisɛn 5 a ye ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen n'a mɛn i mako kanu o fana bugutigi ye mana sɔn jumɛn bugutigi yɛrɛ mana sɔn jumɛn ni mana sɔn jumɛn ayiwa ko u na bɛɛ lajɛlen n'a mɛn i mako k'a dilan o mako dilan sɛbɛ a ye ka dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ka dɔn k'a fɔ waati min na cɛkɔrɔba kɔni nana bɔ o kalama ka na o minɛ ɲɛŋɔɛ a tile damadɔ kɔ ka dɔn k'a fɔ cɛmisɛn 5 k'u ka maaya a bɛɛ lajɛlen ka maaya tununa jumɛn maaya u ka maaya tununa Murtani dara Murtani dara dɛ o tɛ kibaruya duman ye dɛ bete parce que ba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko cɛmisɛnnin 5 kelen b'a kelen ɲininka i ka dɔn k'a fɔ ko kabinɛ bɔra yen fɛ o don waati min na cɛkɔrɔba ɲɛ dara n kan a bɔra ka maaya o dugusɛjɛ ne y'a ɲini ne ma a ye dɔ fana bɛ dɔ wele telefɔni na ko e ta bɛ wa dɔ fana b'a fɔ ko ale ta tunu mɛ cɛmisɛnnin 5 i ka dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba a ye a bɛɛ lajɛlen maaya k'a bɛɛ lajɛlen tunu parce que ba ka fɔ la waati min na u maaya a tununa k'u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda cɛkɔrɔba u bɛ se k'a ɲini k'a ye cogo min na cɛkɔrɔba u bɛ se k'a fanɔ cogo min na waati min na cɛkɔrɔba kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnw bɛ ka ale ɲini hali ni a y'a sɔrɔ u maayaw tunu mɛ a y'i ka dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba o ye sigida bila a n'a ka npogotigi ani muso canajɛ a y'i ka dɔn k'a fɔ mɔni de b'a kɔfɛ wa furufuru de don wa a y'i ka dɔn k'a fɔ ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen cɛkɔrɔba a ye 5 don a y'i ka yafa deli ne de y'a sɛbɛn ayi sa ko i b'a kuma don kɔrɔ ayisa mɛ mɔni ye sen de o ayisa o ko tɛ o ti min wa o bɛ bisa furu ti dun wa o bɛ dun alors n ka jalakani filɛ nin se ma sa de mɛ yafa deli ayi e bɛ ka mun fɔ ne tan maya kun fili da kɔnɔ a b'o la a kɛ Murtani Murtani awɔ kɛ Murtani ayiwa tɛmɛ an ka taa i ka dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min Murtani don a k'u ka Murtani k'a bɛɛ lajɛlen kɔni tununa a cɛ 5 bɛɛ lajɛlen ka Murtani n'o y'u ka maaya ye ni dɔw b'a faamu ten ni dɔw ko Murtani k'a bɛɛ lajɛlen ka maaya a tununa u ka Murtani tununa su y'a ɲini ka dɛsɛ a cɛ 5 si cɛmisɛnnin 5 bɛɛ lajɛlen ka Murtani a tununa wa ko u tununa pegepegew cɛkɔrɔba kɔni ko a ye 5 don fiɲɛ nɔ a n'a ka musonin ncinin ko a ye 5 don fiɲɛ nɔ wa u bɛ k'a ɲini bi cogo min u bɛ k'a ɲini ten parce que i b'a fɔ la ko min ma bɔ a kɔrɔ min n'o las'a ma kɔfɛ ayiwa baasi tɛ cɛkɔrɔba kɔni bɛ ka taa dɔrɔn maayaw tunu mɛ Murtaniw tunu mɛ e kɔni t'a ko bannen fɛn ɲuman bɛɛ tɛ taa fɛn dɛ n'a fɔra to n'i ma to ayi ka fɔ jaralakaw ye fɛn ɲuman bɛɛ tɛ tali kɛ dɛ fiyewu fɛn ɲuman bɛɛ tɛ taa dɛ waati filɛ nin ye min bɔ kabako kɔnɔ jaralakaw ni kɔnɛlakaw ye Abu Safunɛ Jara a fɔ balimaw ye ko fɛn ɲuman bɛɛ tɛ tali fɛn ye fɛn ɲuman bɛɛ tɛ tɔmɔ dɛ Gasu nin ye Ouédraogo de cɛ dun ma a tɔ fɔ muso tɔ ma fɔ muso tɔ ma fɔ ni cɛkɔrɔba in filɛ nin ye moi je connais nin fi bɛ cogo min cɛkɔrɔba min filɛ nin ye moi je le connais ne b'a dɔn e b'a dɔn c'est un Jara ni cɛkɔrɔba cɛkɔrɔba m'a kɛ Jara ye a ye kojugu kɛ wa a ye kojugu a muso de dɛ ale bɛ mɔgɔ ka Murtani latunu na cogo di an b'a tunu kɛ n'a fɔra i k'a bila i t'a bila a fɔra k'i kana kɛ siɲɛ joli joli ani m'a kɛ hali n'i y'a kɛ n yɛrɛ kɛ ne na fɛn tunu min tɛ Murtani ye ne n'i ka hali Alizeri tunu Abu Safunɛ Jara n'u ka Murtani tununen don n'i ka Alizeri tunu n'u ka Alizeri tununen don an bɛ mun wolo ma mun ye Fabugu karamɔgɔ ye Mahamadu Jara o ka na o bɛ se k'a labɔ wa a bɛ mɔ Mahamadu Jara wa Fabugu karamɔgɔ Mahamadu Jara ale tɛ kɛ o bɛ se k'a labɔ bana mana kɛ bana ye cogo o cogo ko maa ninnu kɔnɔ guwa minɛ ka taa ka cɛkɔrɔba t'a mɛn mais u ka tɛmɛ ne ka sira fɛ fɔlɔ dɛ o jumɛn u ka tɛmɛ ne ka sira fɛ ayiwa u bɛ u ka tɛmɛ Madu Mayiga ka sira fɛ o cɛ olu tɛmɛna yen fɛ bana kɔni mana kɛ cogo o cogo ye Madu si fura sɔrɔ la Fabugu Madu ɲɛ ni ɲɛ bana kɔni t'a la ni komi u bɛ Wagadugu ye u ka ci nana Mali la u ka ci ɲɛf'u ɲɛna n'u sera Mali la an t'a yen yɔrɔ f'u ye awɔ u ka se yan u ka na ni girima ye dɛ ni girima Murtani tununen wari fitinin de bɛ se k'o labɔ o ka vie bannen ni miliyɔn caman tɛ o labɔ man di dɛ o y'i ka vie o bannen maa 5 ka miliyɔn kelen misali la miliyɔn 5 a t'o sɔrɔ o y'i ka vie Jarakɛ t'o sɔrɔ ni Murtani yɛrɛ kɔni tununa an minnu y'a kofɔba ye an fana na dɔɔnin dun i ka vie tɛ ne koyi Kassim Tarawele Murtani tununa ni Murtani tununa o ti kɛlen dɔ in ye de an bɛ ni Murtani tununa wa ɲɛma la n bɛna mun f'i ye i ɲɛ bɛ npogotigini caman na bi caman jamana in kɔnɔ
u furulen don cɛkɔrɔba ma. ta fete bɛ min f'i ye cɛkɔrɔba muso. ne fara cɛkɔrɔba muso la dɛ. fara la dɛ. nin ye Burukina ye hali an yɛrɛ fɛ Mali la yan. an bɛ nin kɛ dɛ. a b'o kɛ. ne bɛ maa ta n'i y'a kɛ ne la ne bɛ fɛn duuru min tɛ Muritani. min fɛn duuru min tɛ Muritani kɔma. alors fɛn ɲuman man di bɛɛ da de. cɛkɔrɔba bɛ yɔrɔ. ko cɛkɔrɔba ni a ka ɲi sa. a yɛrɛ ɲɛ bɛ a ja la. a ka ɲi sa. yafa n ma. ayiwa. e ka yafa ne ma. ne min ye kɔrɔkɛ e bila e ka yafa ne ma. ko n'i y'a kɛnɛ yɛrɛ la. bientôt n ye fɛn duuru min tɛ. e ka yafa ne ma. ne n'i ka Alizeri tunu. ne min ye kɔrɔkɛ e bila e ka yafa ne ma. ayiwa. Abu Safinɛ Jara waati min sumana ka d'a ma waati kɔfɛlen nani jɔ tɛ cɛw. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Mahamadu Kumari Ba Dankɔrɔ y'an b'a fo nin waati in na. tabarikaw fɛ yen. Kasimu Tarawele o bɛ lase a fana ma ko a Tarawele. Abu Safinɛ Jara mun ye Mahamadu B Tarawele. Mahamadu B Tarawele n teri don a bɛ koɲɔni kɔnɔ la yen. an b'a fɔ Mahamadu B Tarawele ko ani ce ko ani baara. n'o bɔra yen Adama Danbele Dangali Miyankala o kɔnɔ la Jamusabugu ni Soro fara sirafara la an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ. o mana bɔ yen Abu Safinɛ Jara farada kɔnɔ la an bɛ don yen a bila mara n'a dɔɔni Mohamed Mara mun ye an ka kɔɲɔmuso n'o bɛ Aja Bakoro Tarawele kɔfɛ Jɛgɛnɛbugu la jigisigi Aja Bakoro Tarawele an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ ko a Tarawele. sigi Dagandugu o kɔnɔ mun ye Jinɛ Sokala la Bulayi Tarawele a n'a furumuso Mariam Goromine fo ka taa fara mun ye Kulubali kan n'o ye sanfɛ fɛlaw kɛrɛfɛ foli a bɛ lase ninnu bɛɛ lajɛlen u ma. Musa Kɔnɛ Zigiri Musa an b'a fɛnɛ fo nin waati in na sɔrɔ ka bon ni o kɔnɔ. ayiwa bɛɛ kɛlen k'a fɔ an ka foli ni tanu ta ka Zan Kulubali sɛgɛrɛ. Zan Kulubali i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na école karamɔgɔ don min ni a bɛ retraite la Safuka don a ko gafe tɛ tɛmɛ a ka waati si kelen na kuma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya fo yan fɔ Nakaji. foli ni tanu an b'a ta nin waati in na ka Asan Dolo k'ale sɛgɛrɛ. Burama Tarawele butigi kurani Burama an b'a fo. ko burufeere daminɛna. burufeere daminɛ. a b'a faamu. Yalo a b'a faamu. awɔ. Baba Kulubali an b'a fo a bɛ butigi kurani da la yɔrɔ k'a fɔ matila doni a n'a bɔli a ka baara ɲɛsin m'o ma kuma an b'a fo ka waleɲuman dɔn. Siriman Kulubali i bɛnkɛ an b'a fo yan fɔ Tomiya. cɛ n'i ma kuma Siriman fɛ a ka ko man ɲi sa. a fɔ an bɛ ka fɛn kɛ n'o fo ye o. a to yen. ayiwa a to yen. ni i m'a lajɛ de bɛnkɛ danga ma ɲi dɛ. ale ma ɲi dɛ. ko bɛnkɛ ɲɛ mɛn bɛ sira lɔ dɛ. bɛnkɛ danga ma ɲi dɛ. Siriman Kulobano. bɛnkɛ danga ma ɲi o dɛ. kuma ko bɛnkɛ ɲɛ mɛn bɛ sira lɔ. bɛnkɛ danga ma ɲi. a kan k'a faamu. o la an bɛ Moriti Kone an b'a fo. ko y'a fɔ Tomiya Kapu la. a n'a furumuso ni o ye Bernadette Munkoro. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. foli filɛ. kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na Abu Safinɛ Jara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka